Etono? Ha? Jolene na yɛrɛ. Wallahi n bɛ fɛ ka taa Fanta fɛ yen. Awɔ, n bɛ fɛ ka taa mun Fanta la yɛrɛ. N y'a faamu. Awɔ. Fayi, ne yɛrɛ kun mago b'i la tuma. Jumɛn na? Ne bɛ fɛ ka kuma min f'i ye quoi, a ka di ne ye. N'a digir'i la fana i bɛ yafa n ma, n bɛna kuma min fɔ. Ok, n y'a mɛn, n bɛ k'i lamɛn. Ne b'a la k'e bɛna Fanta, k'e bɛ Fanta nɔfɛ k'a furu. Bon, ale dun a cɛ dun sara. Bon, e t'a dɔn mun ye mun cɛ ye. O cɛ fɛn ne dɔrɔn e fana bɛna k'e bɛna girin ka o ta ten ka sɔrɔ i m'a ko ɲɛɲini. Tiɲɛna, bon ne kɔni n ka fɛlako tɛ dɛ, ne ka fɛlako yɛrɛ tɛ. Isaka, ne bɛ mun f'i ɲɛna. Fanta, fɛn o fɛn mana Fanta cɛ faga, o bɛ ne yɛrɛ faga. I ka kuma la tiɲɛ tɛ dɛ. Fɛn foyi tɛ se ka ne bɔ Fanta ko in na. I y'a mɛn? Voilà, i ta i yɛrɛ lafiya. N'o y'a sɔrɔ saya ko de don, awɔ ne jɛlen bɛ ni n'o ye. I y'a mɛn? N y'a faamu. Awɔ, i ni ce ni baraji. Awɔ, a diyara n ye kojugu. N y'a faamu, awɔ o de kun don. Awɔ, n y'a faamuya. Awa, ne bɛ taa ekɔliso la fɔlɔ. Awɔ, taa. Denmisɛnnin fitininw ka na k'e bɛna conseil di ne ma musoko la, kabini i ma wolo n bɛ musoko la. Nka ne ka don so kɔnɔ ka n ka fɛn dɔ ta fɔlɔ dɛ. Bafin, ne m'e wele, e nana mun de kɛ? N nana n mago la. E mago jumɛn ye? I b'a bɛɛ kalama, dakun kɔrɔ b'an ni ɲɔgɔn cɛ. Olu na ne y'aw wele yan, ne ye mun de f'aw ye? O kuma ninnu ne m'o faamu, o donna ne tulo dɔ la ka bɔ dɔ in fɛ. E yɛrɛ filɛ quoi, i b'a kalama n ka cɛ, j'ai trop dépassé. Ne ye fɛn caman de kɛ, e yɛrɛ denw ka fɛn ko ni fɛn caman kɛra. I m'a faamu, e bolo ne y'o bɛɛ kɛ mun kama? Ne y'o bɛɛ kɛ diɲɛ yɛrɛ kama ani fɛ. Ne y'i ka kuma faamu. Ne y'o de f'aw ɲɛna. E tɛ se ka bɔ n cɛlakaw kɔ. Ne y'o de f'aw ɲɛna. Mais n'i ko k'i bɛ nin kɛ, n bɛ temps d'i ma tile 2 in na. Cɛ, i bɛ ka mɛn temps ko in na sa. Tile 2 nan ne dan ye bi ni sini de ye dɛ. Bi ni sini o b'i bolo. O la n y'a mɛn. Amadi, somɔgɔw, i ka kɛnɛ? Sigiyɔrɔ bɛ. Somɔgɔw, i ka kɛnɛ? Awɔ. Tɔɔrɔ sen na. I bɛ kɛlɛfana tobi la? Awɔ. I yɛrɛ ɲa dɔn i sɔnna ka taa sugu la o la dɛ? Awɔ kɛ. Ɲɛ cogo di? Komi kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ye dalamaga ye. Komi i dun delila ka ne Hamadi wele ka kuma dɔ fɔ n ɲɛna. Ne yɛrɛ taatɔ la n k'i ma n ko i k'i miiri n kun y'o f'i ɲɛna. Parce que adamaden filɛ nin ye n'i bɔra ko dɔ la i man ka girin ka don ko dɔ la ten. N'i girinna ka don ko dɔ la k'i t'a dɔn i bɛna ka fɛn fɛn sɔrɔ yen. Komi tile 2 tɛmɛna ne yɛrɛ nana n mago bɛ jaabi dɔ la i ka dɔ diya ye sisan parce que n b'a dɔn sisan b'a sɔrɔ i ye fɛn caman faamuya.
Bashikala, Amadi. Ina fɔ ne y'a fɔ aw ɲɛna cogo min ne cɛlakaw ka décision ne kɛ man di ka bɔ olu kumakan kan dɛ ne y'o de fɔ aw ɲɛna u ma baasi foyi kɛ ne la donc n'u ye nin da yira ne la ne tɛ se ka ban o ma dɛ. Ni ka kuma ni mais f'i ka fɛn dɔ faamuya adamadenya tɛ kɛ tan dɛ e ni an ye sigi kɛ yan an kun ka di kosɛbɛ wa ne ye fɛn caman k'i ye n ye fɛn misɛnmanin caman k'i ye n tɛna don o bɛɛ kuma na n ye wari misɛnmanin caman b'a d'i ma mais fo e k'a faamuya k'a fɔ ko o si ma kɛ gansan na ten e filɛ nin ye tuma min na i cɛ man kɛnɛ e sera ne ma i ko Hamadi ko don jigi kɔrɔ ne den a bɛ université privée la a kan ka sara de ne cɛ de tun b'a sara a man kɛnɛ a tɛ ka se k'a sara sisan 100,000 ne Hamadi ne y'o bɔ ka d'i ma o kɛra wa o ma kɛ i cɛ fatuli i taara nɔfɛ o kelen don i ko ko baara tɛ yen ne Hamadi ne y'a d'i ma a kɛra wa mais o bɛɛ kɛra mais f'e e ka fɛn dɔ de faamuya bien vrai que i kun b'i cɛ kunna n kun tɛ se k'i ta mais i cɛ kɔni fatuli e b'a dɔn ko ne balimamuso tɛ e ye e b'a dɔn ne terimuso tɛ ye e b'a dɔn ne Hamadi bɛ e kɔ mun na mais bi ne Hamadi kelen ka n ka ko yira e la e bɛ n'a fɔ ne ɲɛna bi ko e b'i cɛlakaw kɔ i fana i kan k'i miiri dɛ ne kɔni bɛ fɛ i ka jaabi yɛrɛ jan ou bien n'o y'a sɔrɔ u to wari misɛnmanin ninnu kɔni ne tɛna n da don o kuma na n'o y'a sɔrɔ a tɔ kumaba 2 o bɛ kɛ cogoya min na i ka jaabi ja o kɛcogo la. Amadi n'i ka kuma mɛn don tɛmɛnen na ne y'o de f'i ye bonya fɛn fɛn kɛ ne ye i sara tɛ ne bolo wa a tɛ bɔ n kɔnɔ mais n'Ala sɔnna ma tile filɛ in na n b'i jaabi. Ayiwa n y'a mɛn a ka kɛ jaabi ɲuman ye kɔni o de ka di ne ye n tɛ fɛ an ka tigɛ ɲɔgɔn na ne bɛ taa. An b'u fo. Mama. Anti. Musi. Uma mena e farfagalen no dɛ. K'i sigi ka miiri yɛrɛ ma mɛn nɔ. N kamana gannen tɛ wa? Ko ne kamana gan wa? Mun na? Ne kamana gan min don komi ne y'a laɲini i n'a fɔ ne m'a laɲini cogo min. Ayi mama ne m'o faamuya cogo di? Mɔgɔ lankolon yan. Ani Amadi de ka ko ninnu 2 bɛɛ de bɔra yan sɔgɔmada in yɔrɔ ɲani fa ka farigan e fa dɛsɛra i ka université wari sarali la n tun b'a wari minɛ Amadi de k'a sara a ka farigan kɔnɔna na ne ye wari minɛ a bolo saya fɛnɛ kɛlen kɔfɛ ne ye wari minɛ a bolo k'i ka université sara Amadi de nana bi a n'a fɔ ne ɲɛna k'olu ye nin mun kɛ ne ye n'ale y'a kɛ ka da kun min kan n'ale b'a fɛ ko ne ka furu ale ma. Tunamadi wa? Tunamadi tɛ sɔn ko sugu ninnu ma koyi. Ne yɛrɛ m'a miiri yɛrɛ k'ale bɛ sɔn ka nin ko sugu et pourtant mɔgɔ ɲɛnama dun ani ne yɛrɛ bɛ baro kɛ yɛrɛ. Mɔgɔ ɲɛnama dun nka a ko ne ma k'ale ye nin minnu kɛ ne ye e ka ekɔli sara ni warimisɛnnin minnu n'a kun b'a di ne ma ko ne tɛ furu ale ma ko ne k'ale ka wari sara. Tunamadi sɔnna k'o fɔ. Bafita y'a lamun ye sa. O fana tɛ furuko kelen o la de
bara ale fana me wari munu deni ma o kun e ka passe wudi ne kamana gani wondo de mama ne bafita ko no o to ino basi bafi sigere bere be ne bulo agino be ne bado bafite mo nyana mayo o to mo ta nyina bo o te si ma yampli ni o ta bani de akula piki ne ni bafi nyabe ke nani yoro ra mama bi lafia e ndogoni ti se mon ko na kana ni to juga ni dala ne kungolo kala le no de ne bulo ki se mon na nyere ba jate mine na be nya chiko suno goni ni kamana gana ai mire ni ko na sabe no anga na laje abi chiko mna Zoli. Amadi. Somago. Rose. Ne kun ka te yɛrɛ de nɔfɛ tɔ. Ne bɛ ka taa ci la yɔrɔ dɔ la. Ne yɛrɛ kun mago b'e la kuma dɔ la. Zoli, o ka di? A man di dɔɔni dɛ. Tɔnɔ Amadi ne taara n ba sɔrɔ position dɔ la bi. A ye kuma dɔ fɔ ne ye ka ko la. Tiɲɛ na ne kɔni ko i t'o mɔgɔ mɛn. Fo n k'i yɛrɛ ɲininka a la fɔlɔ. Basi la ko ne fa ka bana wagati la. K'e kun bɛ ka ne ka université san 2 in k'e de y'o wari bɔ. Mais sisan nɔ mama b'a la k'a fɔ k'e ko fɔ ale k'o wari sara. Tɔnɔ Amadi ne kun bɛ e minɛ o mɔgɔ sugu ye dɛ. Ne ko fo n ka n'i yɛrɛ ɲininka fɔlɔ ko in bɛ cogo min na. Sali. E fila ka kuma fɔ cogoya min na. Ne ni i ba ma tiɲɛ f'i ɲɛna dɛ. Ba ma tiɲɛ f'i ɲɛna. E ba filɛ, e ba ye wari minɛ ne la position min na. A m'a f'i ɲɛna. Ne ni i ba bɛnna fɛn dɔ de kan. E ba ye wari minɛ ne la o de la. I ba bɛ ka ban o de ma. Ne y'a lasigi k'o kuma de f'a ɲɛna sinon ne ma kuma wɛrɛ foyi fɔ i ba ɲɛna. Ka i ba ɲininka a kuma jɔnjɔn na a k'a ɲɛ f'i ɲɛna ka ɲɛ. Tɔnɔ Amadi o n'a ta bɛɛ ne hakili la hali n'a sɔrɔ ko kɛra ten tɔ sa e man ka tɛ k'a fɔ ko mama ka wari in sara e yɛrɛ b'a dɔn sisan ne fa bana la cogoya t'an bolo a bɛ ne kɔnɔ k'e ye wari in di basi ne den i den de ne mama fɛnɛ hakili la k'e ye wari in di fɛnɛ denya position de la mais n'e tilala ka fɔ k'an k'o sara e yɛrɛ kɔni b'a dɔn k'a sarali se t'a ye nin wagati la Tɔnɔ Amadi ne kɔni bolo dɛ wari ko hali ka ko to tan tɔ fɔlɔ. Sali n bɛna kuma min f'i ɲɛna nin kuma in bɛ ne ni i ba de ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ n bonya ne bɛ fɛ i ka kuma in i k'a to ne ni ba ni ɲɔgɔn cɛ an b'a gérer e ba b'a dɔn ko mun don ne kan ka taa yɔrɔ kɛ yɔrɔ la n pereselen don i y'a mɛn. Mun bɛ e fɛnɛ sa hali mɔgɔ mana kɛlɛ kama don min na e bɛ kɛlɛ. Ayi e ka ko ma yen nɔ e yɛrɛ filɛ e ka numéro bɛ ne kun ne bɛ dépôt ni fɛnw k'i kun mais n tɛ ka ko diya ne bolo quoi e mɔgɔ ɲɛnama ye. O ye mun kuma ye. Ne mago bɛ wari dɔ de la. Joli. I mana kɛ mun ye sa. Ok d'accord n y'a mɛn problème t'a la n bɛ tila ka 50 000 ci ma. I b'a dɔn e tɛ mɔgɔ ɲɛnɛmaya e bɛ den nɔfɛ e bɛ ba nɔfɛ mais Bafi n'i ma fara ne ba la n'e ma fara ne ba la e nkalon e bɛ nkalon yira e la yan nɔ yɔrɔ i bɛ donc e bɛ gêner la ne ye nin fɔ dɔrɔn e sɔnna fɛn min e tɛ mɔgɔ ɲɛnɛma ye e ye hypocrite yɛrɛ mais n tɛ dɔwɛrɛ fɛ n'e ma ne ba to yen nɔ yɔrɔ i b'a dɔn min ka secret bɛ kalama b'i yira diɲɛ na. Ne bolo n ko mugu de don ne t'a dɔn kari don koyi sɔɔni fa de bɛ kɛ ne ye a y'i ja n'i ja ne b'i ba ta i bɛ ne wele ko papa
Ça va pas? Il dit, il a des doigts carrés qu'on a des tours. Non, t'es pas fier. Son doré le logo papa. Pas de villa. Amadi, arrête-toi. Kana bol ça, arrête-toi. Kana bol. Ça va? Ça va. Non, bitate kele ça, Amadi. Bari ne b'a dɔn. Ne commandé ye fana commandé. Vrai ou faux? Yɛrɛ kɔni b'o dɔn sa o. Ne tɛ se ka ko diya ɲɔgɔn ye. Voilà, donc bon an k'o to yen fɔlɔ. Bon hakilina dɔ tun bɛ ne la. I b'a dɔn muso in filɛ u bɛ fɛ k'a di cɛ balimakɛ ma, cɛ min sara. Cɛ dɔgɔnin. Cɛ dɔgɔnin. Awɔ. E yɛrɛ voilà déjà i b'o kalama. Donc ne tun bɛ fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o dégager. N'an y'o ko lasa sisan an bɛ sɔrɔ ka bɛn n'an ka sinaya ye. An bɛn n'an ka kɛlɛ ye. Parce que an tɛna bɛn diɲɛ kɔnɔ e ni ne fila n b'o dɔn. Bafin. I da lamaga i ma kuma fewu. Ayi Bafin o kɔni kuma tɛ. I ye mɔgɔ ye ka jɛ mɔgɔw bɛ jɛ jisuma kelen na k'a min k'a tɔ di ɲɔgɔn ma. Mɔgɔw bɛ jɛ jifilen kelen na k'a min. Mɔgɔw bɛ jɛ tasa dumuni kelen na. Mɔgɔw bɛ jɛ k'o kɛ. U b'a dun wa bɛɛ bɛ hakili sɔrɔ. Mais e delila ka mɔgɔw ye ka jɛ muso ko la k'u bɛn n'a ko la wa? Bafin n tɛ jɛ n'a ye bi n tɛ jɛ n'a ye sini n'i b'i ka kɛlɛ kɛ i ka kɛlɛ kɛ. Ok a to yen. Ne tɛ far'i kan. Kana fara n kan. I y'i diya ne bɛ ka espoir de d'i ma koyi. I y'a faamuya ne bɛ ka majamugu dɔn ne yɛlɛ i fɛ sinon e tɛ gagner. Ne tɛ gagner. Non. Ne ni cɛ foyi ma congrès kɛ muso la k'i y'a ta. A ma deli ka kɛ. Bon Bafin ni muso in e tɛ se ka nin ta. Non e t'a ta. Bafin ne bɛ muso fɛn fɛn fɛ cɛ mun bɛ se ka ta o de. Bɛn kale fɛn min na a ka bon ka kale mais e tɛ se k'a ta. N'i y'a ta i t'a ni si ta. Bon an k'a kɔrɔbɔ kan. Awɔ. An ka sigi an b'a lajɛ. Ni muso e bɛ nin ye an ka so. San ka ja sɔn dɔrɔn ba ye. Tu vas voir. Voilà là-bas. K'i bɛ na ne nɛgɛ. Ne bɛ nɛgɛ cogo di? E b'a fɔ k'e bɛ ne nɛgɛ. Fa t'e la. Ne y'i diya ne bɛ ka fɛn f'i ye i bɛ jɔ i bɛ manana fɔ ne ɲɛna. Allez. Tu vas voir.